ko ɲuman mun da an kan n'u y'an minɛ cogo ɲuman mun fɛ an tun nana ka na a bɛ fɔ commission ma ko commission de gestion des eaux de la retenue des séléniers du barrage de Marikala n'o ye jɛkulu min sigilen don sen kan u ye département ministériel baden faralen don ɲɔgɔn kan walasa ji mun n'a bɛ fɔ o ma fleuve Niger ji walasa ka lamara k'a labaara ka ɲa mun b'a to courant bɛ se ka dilan n'a ye mɔnnikɛlaw fana bɛ se k'u ka mɔnni kɛ ka ɲa cogoya min na sɛnɛkɛlaw fana bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ ka ɲa cogoya min na o bɛɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka jateminɛw la ni nin ji n'a ma minɛ ka ɲa a bɛ se ka na ni tiɲɛni caman ye tiɲɛni kɔfɛ yan'an ka se tiɲɛni yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ wagati dɔw la yɛrɛ ba bɛ se ka ja pour que ka an tanga o ma nin commission nin jɛkulu in sigilen don walasa ka to ka hakili bila kɛ ka taga nin ko in bɛ se ka ɲa cogo di halisa walasa kow ka kɛ o kɔnɔna la an tun nana bi ka n'a yira a commission mɔgɔ ninnu na ko san o san u bɛ baara la kalo o kalo u bɛ baara la walasa ko in ka ɲa mais ka n'a yira u la k'a fɔ ko gouvernement de transition ka na président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye ani premier ministre ka na u ka foli f'u ye wa u ka bonya lase u ma ka tila k'u encourager k'a f'u ye k'u bɛ baara min na baara in ka ɲi nka halisa u ye baara caman kɛ o ɲana u ye résultat caman sɔrɔ mais baara tɔ bɛ kɔfɛ a tɔ min bɛ kɔfɛ u k'u cɛsiri o la walasa nin ji ladonko ɲuman in a bɛ se ka kɛ fɛn ye cogoya min na mun bɛ kɛ Mali ɲɛtaga sababu ye a bɛ se ka kɛ fɛn ye cogoya min na bɛn bɛ na an ka sigida la cogoya min na a bɛ se ka kɛ fɛn ye cogoya min na yiriwa bɛ na an ka sigidaw la an tun na kun y'o de ye ka na bi ka nin commission mɔgɔ ninnu encourager k'u fo ka f'u ye k'u cɛsiri halisa baara mun daminɛlen don u b'a laban ni selenge baraji la parce que ko in bɛɛ bɛ daminɛ baraji in de la parce que ji bɛ mara baraji in de la ni ji marala baraji in na mɔgɔw mago bɛ ji mun na wagati mun na o bɛ bila ka di olu ma o de la an ye baara daminɛ ni selenge baraji visiteli ye parce que an y'a fɔ cogoya min na ko caman de bɛ selenge baraji in kɔnɔ kuranko b'a kɔnɔ jiko b'a kɔnɔ ka sɛnɛkɛko fana b'a kɔnɔ komi ne ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko ani kuranko ma donc an y'a daminɛ baraji in na an y'an profité o fɛnɛ fɛ an ye fɛn ye yen nɔ mun y'an nimisi wasa parce que an y'a ye k'a fɔ ko baraji in fɛnɛ la turbine dɔ tun bɛ yen o kun tiɲɛnen don énergie baarakɛlaw yɛrɛ ye ŋaniya ɲuman ta k'a fɔ ko jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ bi kow man ka kɛ tuguni ko o man ka kɛ wari bɔ ye k'an bɛ mɔgɔw wele ka bɔ kɔkan ko ka n'o baara kɛ olu yɛrɛ y'u cɛsiri k'o baara in kɛ o ɲa o baara in kɛlen ka ɲa o y'a to jamana n'o ye énergie du Mali ye o ye miliyari tilancɛ ɲɔgɔn na économiser donc o ye fɛn ye an bɛ mun fo donc o bɛɛ la mun bɛ na n'o bɛɛ ye walasa hali o courant in fɛnɛ ka produit nin commission in de bɛ baara ɲuman kɛ mun na o bɛɛ bɛ kɛ donc o de la to an ye nin taama min kɛ an y'a daminɛ selenge baraji visiteli la ka na a laban commission na walasa an ye fɛn minnu ye yen nɔ n'olu kan ka lalaka ka ɲa halisa an nan'o kuma fɛnɛ f'u ye yan nɔ